أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Joisi Sedou ne biye juma ye biye lahoroma donye ala nyini ani ala bato do be faraka kosobe juma dunya fe inshallah nyini subhanahu wa ta'ala fe ala mi nye masakle nye masa kangoro tale masa mi ni mama sigi masa mi ni mata wuli masa mi ni mata korofo masa mi ni mati jeka faranyo ngo kambi ta ka ala te kun fa kun kado ala mi nale de masa be sigi waidun de be boy kam masayala angamo ala de ma ala mi da mahabi tam min bi tama tembe min na sinde Joisi Sedou ni beleje dara mamin kan ko so ya rasulullah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam adale be maka arabudo Joisi Sedou ala ne gadiya shin wuro la dara lage ya arabu nyininga ngo che min dale flen ya akasanu sangazo anaka war sangazo be mini arabu yelela Allah ukuma ni mataka sangazo to ni mataka warto sanuka ni mbolo ndara kamindo ode ginyere ngo ginye munye akulli maniya alako ama nyini Allah fe ala mi nye Muhammadu da ya rabbi angani jamana bammi ni malido inshallah mi bi jamana ngono Allah shudu kado angrale be fami nye jamana ngono ami nye shine be ni jamana ma ama nyina Allah ta'ala fe ala ka takabwanga ala ka takabwanga ala ko kaka ala kama ako ke sayyidina ali sayyidina baralu sayyidina bakar baraka magani madne baraka ko ama nyina subhanahu wa ta'ala fe alami ale de nyada no shudu kado kameleke ba keme konondo bi konondo ndi konondo da o meleke o kabuli Allah ka chike Allah ka tirani Allah ka shun Allah tali o meleke ba keme konondo ni bi konondo ay meleke duru ta ka ko nyama meleke minu ka matairu mayiru fila bisu kaba meleke mautu nani jibrila duru Allah bele subhanahu wa ta'ala angene ko ye dieda mi nye jine ba keme konondo ani bi konondo ni konondo akele mi na yo nyama yake jine duru o jine duru nyama ko mi ma abasu jine duru jine fila taru jine saba aurusu jine nani tarafataini jine duru habali atakbir ya Allah Allah akbar la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bele kalande Joisi Sedou subhanahu wa ta'ala ye baji baw ni nga die kwa jibaw ani die jiribaw mi nye kulu bata ni segi mi zebene do na dona obe kulu bata ani segi ala dani ke koyi Joisi Sedou barka do na mina minu ngofara sebeni fauna minu dona Joisi Sedou mbo fiye mi nye zaba kulu hazu kulu fila safa kulu saba marwa kulu nani turusina kulu duru da faradele Allah kele Allah simasa Allah ale de ba be damana ale de ba be la ami Joisi Sedou ni mami yidinke ala yidinke ati waru dere wallahi Joisi Sedou ka do kan ndima ni ba fe ka gerdiga soro sa kalu tan fla men zigiri ndima ayo ko ba jore ngara mo bina fatiha di biye jumae ngara mo bina fatiha di ande sangura kalo de lawa la sa kalo ambo de la ngara mo bina fatiha di afo jamana kudige atimi goita na ba fe jamana nga yirwa jamana nyeta ka sabati atimi goita wa bandawde mengele bandaw ye korole nye wota malala malala ngame asim goita afay na colonel dongodo na ya kasalu ke ka go ke jamana yi akani wada jugoro kono kote aya kulo majo dongodo akani ke jamana yi ale de jamana kulige ala de sona bi ka fo ka ka da alima dongodo akafo ko la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah wa Allah nabudu illa iyahu mukhlisina lahu dina wala haril mushrikuna bele apa ko nyini ndama ala kama kono ne jele yala nasi bala wa ubie ukiwele ka numéro na de Joisi Sedou ni nashi ni ya nashi bo
zera ni ngunja ibo kala ko kala jiri wara be ndo to ko fe o ye gundo belebele ni yo o jugoro diliti kon na jele yam kon len jele yam joni sudu abette ka foti ni sara o yake ngara mo ashedi Ousmane Badiane Chérif Aïdara kayyamo ya bani ustaz bare kayyamo ya kono joni sudu wallahi Sheikh Arun Sangare kayyamo ya kono ni nya nashi boka dima afa asimu ko ta ko adalu ba mul akana e bi se ka do fara transition de naga sanduruwa karamo ni dalu imbisewa ni dalu na ye ja malide chamani musuma transition ambistam bla gala mati belebele manjabe o bene de bulu ala ka nguna ja ala ka nguna ja ba shogel abi shie ka dala su nangara mo transition ngana bawo kadi shogel ko kala mai gai kwa kana ngara mo yoro ay dugo mine karamo numéro ani sigiro o fo ne ka numéro ni nye numéro ko sisa anna barake de war ndaw mi wele warate maminu lu mi wele ka ta warate maminu ko lude ka wele ka ta ka bugal tigata way sine ka numéro di ngara mo e ka numéro na tiri man daye ngalan lande ndaye ay dugo mine أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله الله لا شريك له لا حمد الله آمين الحمد لله رب العالمين Dabatungara na yɛrɛ dama bɛnna mɔgɔ tisana abin delu ka taa fɛn min ye kalifa minɛ dankɔrɔba in bolo El Hadji Mohamed Ba Jara Duwabugu morido diinɛtigi don kɔlɔsitigi don alikuranɛtigi don a sigimɛ fa ka golo ka bɛn a bɛ ka diinɛ lase ani Ala ka di wallahi ani Ala ka di a nisɔn ka di kɔnisere don Joansi Seydou ni ye tiɲɛ tabaw ko fɔ maa minnu y'a kɛ Ala kama k'a to Ala ye Joansi Seydou k'a dɔn n bɛ taa Tamani morikɛ dalen bɛ o k'a ma ko Saka Baba Joansi Seydou k'a dɔn Paris kun b'a sɛgɛrɛ Ameriki b'a sɛgɛrɛ sɛgɛrɛ kun b'a la Joansi Seydou k'ale de ma mori min n'a tɛ nasi bɔ mori min n'a tɛ sɛmɛndi n'i nana dɔw bɛ da kalo kelen dɔw ta ye dɔgɔkun ye dɔw bɛ sa kɛ n'a k'i ma taa i nana min kama Ala b'o ɲɛnabɔ Allah Joansi Seydou fɛn ti bɔ fɛn na k'a dati dɔn i ɲɛ bɛ jaliden sigilen la san 7 Joansi Seydou k'a dɔn a bɛ ŋunuma sen 2 ma sɔn taama ma e y'o kɛ yan je kɛra Sunjata ye o Nabarakɔrɔ e m'a ye alimami ba n'a ye ne a b'a fɔ ko Saka b'a ka Nabarakɔrɔ ka taa Tamani morikɛ fɛ yen Joansi Seydou k'a dɔn a bɔ min ye san 1 ye ne ni denmisɛnw an bɛ tulonkɛ la mangoro su kɔrɔ Joansi Seydou a bɛ bɔ misiri la Lazara dani fɛ o y'a sɔrɔ an ye san 1 kɛ a bɛ tɛmɛ a bɛ lajɛ a bɛ yɛlɛ Joansi Seydou a tɛ kuma nin don a nana min kɛ k'an sigilen sɔrɔ a ko jeli manja nin y'i ka Namarakɔrɔ in de ye bɛɛ y'i jɔ Sunjata wulila k'i jɔ a sen kan senkolo bɛ yɛrɛ a bɛ yɛrɛ a ko tɛmɛ de ka taama a ko cɛmɔgɔ e ni manja a bɛ jɔrɔ a ka nin den na nin bɛ taa yɔrɔ la aw yɛrɛ ma yɔrɔ min dɔgɔ mɛ n'a sen ye Ala y'o kɛ magan di magan ye Ameriki tɛ Ameriki Europe jamana tɛ yen Joansi Seydou ne ba dugu dɔw bɛ a t'a tɔgɔ dɔn les 5 continents ne sen dara yen o Tamani morikɛ den balolen don a bɛ Bamakɔ yan u k'a ma Buyeba a bɛ Burukasumugu la alimami don wali don afisi kuranɛ don Buyeba jɛmanba in sumalen wa jɛman sumalen pasamani don o don dɔ bɛ bɔ a sogo la don o don dɔ bɛ bɔ a sogo la a dɔgɔnin b'a la a dɔgɔnin bɛ maa i b'a fɔ ko ampuli Allah Joansi Seydou ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw ni k'u da kɛnɛ kan Joansi Seydou k'a dɔn min ye masasi ye a ko an ka kuma a bɛrɛ ta ko dɔw bara ka fɔ jamana kɔnɔ ani ko dɔw bara ka kɛ Joansi Seydou k'a dɔn an ka hakili to a la taasi ni miiri i k'a dɔn an k'o kɛ ka k'o dafa don o don dɔ bɛ burujafu don o don kuma na fɔ dɔ ma a fɔra ko min ye sɔrɔdasi jalatigiw ye n'o ye généraux ye Joansi Seydou ko ayiwa liste dɔ bɛ yen général milliardaire caman bɛ yen ale m'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye a m'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ a m'a fɔ fana ko général Sunde Joansi Seydou nka kuma dɔw bɛ yen a nafa ani a bɛ na ni kɔlɔlɔ min ye i k'o fana jateminɛ Joansi Seydou k'a dɔn nin kuma in kɔni yangalen bɛ bi président kɔrɔ min ye ayiwa Ibrahim Boubacar Keita o ka avion sanko a fɔra ko minɛn dɔ ka sa sɔrɔdasikuluw ye o minɛn sanko fana
o kɔlɔlɔ bɛ yen jɔnni sedu nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye nka n'an ma kumacogo dɔn ka k'o kɛcogo dɔn jɔnni sedu k'a dɔn kunnafoni dicogo ani kunnafoni yari cogo la a bɛ kɛ tiɲɛniba de ye tiɲɛni min n'a fanga ka bon nin ko in yɛrɛ kabini bi tɛ kunnafoni di sira dɔ bɛ yen u k'a ma Afiriki kibaru jɔnni sedu k'a dɔn o de ye kuma in fɔ kabini fɔlɔfɔlɔ a mankan dara IBK ka tile la jɔnni sedu k'a dɔn kɔsa in na fana a kuma wulilen don sɛbɛnnikɛla ko u kan bɛ jɔni ni jɔni ma jɔni de ye miliyari dun jɔni de ye ayiwa bingani kɛ jɔnni sedu k'a dɔn tiɲɛ don sarakisɛ dɔ taara waati la a fɔra ko ayiwa loi d'orientation militaire jɔnni sedu k'a dɔn a wari kasabi barika ka bon miliyari 1,230 ni nin fɔra a bɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna k'a fɔ san o san u ye miliyari 1,230 de o tɛ n bɛna ɲɛ de kulu y'a ɲɛɲini koyi a y'a ɲɛɲini miliyari 1,000 ani kɛmɛ ne kɔnɔ k'u y'a dun san kelen de o mais tɛ c'est faux miliyari 1,000 ani 230 n'a fɔra ko loi d'orientation militaire jɔnni sedu k'a dɔn san 5 baara de don nin kɛra san 5 de kɔnɔ tu as vu maintenant bon il faut que maa kalannenw de b'an fili anw kun dimina dɛ c'est faux c'est pendant 5 ans 1,230 milliards dunna a dunna cogo di min'o fana f'i ye sɛbɛnnikɛla ko jɔnni sedu i k'a dɔn nin miliyari san 5 in kɔnɔ sɔrɔdasi i k'a dɔn min bɛ kungo kɔnɔ min bɛ so jalatigi ni jalanda bɛɛ ka sara bɔra nin na i sɔrɔdasi o i polisi o i gendarme o i garde o bɛɛ ka sara bɛ bɔ a la n kɔni bɛ min dɔn sɔrɔdasiw ka sara loi des finances la sariya min dara assemblée la miliyari 41 par an a bɛ bɛn o de ma o bɔ a la n'i y'o bɔ miliyari 230 la kana taa yɔrɔ jan sa a fɔ k'i y'a faamu bani a tɔ bɛ na n y'a faamu n y'o bɔ a la bɔra ye san o san sɔrɔdasi ta bɛ kɛ san o san polisiw bɛ ta gendarmew bɛ ta jɔnni sedu o cɛta kura o wari bɛ bɔ a la so kura minnu bɛna jɔ n'olu bɛ taa bulon kɔnɔ walima u bɛ kalan ni dumuni minnu kɛ o wari bɛ bɔ a la wari ma ban de wari tɔ bɛ yen o hali ni nin bɔra la dɔɔnin bɛ to jɔnni sedu gendarmew mago bɛ mobili jama dɔ la polisiw mago bɛ nin mobili in na walima nin kan ka kɛ o wari bɛ bɔ a la i y'a ye san kɔnɔ miliyari 230 la miliyari 230 san 5 kɔnɔ a kɛra ten de nka n'i y'a ta k'a lajɛ jɔnni sedu o mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ sɔrɔ minnu kɔni bɛ dɔɔnin burusi o jɔnni sedu k'a dɔn o fana burutili min ye cakɛda n'o ye sɛgɛsɛgɛli cakɛdaw ye olu bɛ yen cakɛda minnu kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ vérificateur général b'o la a tɔ caman de bɛ yen minnu ye kɔrɔlen kasika ni tɔw jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔlen a bɛ bonya hakili de ma k'a fɔ maa ma sonyali kɛ o ma fɔ dɛ nka min ye miliyari 1,230 o bɛɛ ma dun jɔnni sedu k'a dɔn ni dun tora k'a kuma fɔ min ye cɛdenw dalen don kungokolo kɔnɔ anw bɛ to k'an sigi arajo la généraliw u ye mɔgɔw fa u ye nin wariba in dun nin dalen bɛ kungokolo kɔnɔ a muso n'a denw bi yan jɔnni sedu k'a de b'a dusu tiɲɛ a bɛ saliya kɛlɛ la wa a tɛ saliya ni ɲɛmaa nana a b'a dɔgɔya wa a t'a dɔgɔya i ye n kɛnɛya bi koyi bon voilà mais ça il faut le dire maa dɔw ka yafa n ma dɛ ne kun y'olu bisigi voilà parce que ne bolo 1,230 milliards a bɛ bɔrɔ de kɔnɔ dɔ bolo san kelen kɔnɔ bon a bɛ tila de nin ye sɔrɔdasiw ye nin ye gendarmew ye nin ye polisiw ye a bɛ bɔ de dɔɔnin san o san wa nin wari in dilanna san 5 de kɔnɔ dabaw yɛrɛ ka dɔgɔ dɔw ye sonyali kɛ koyi l'armée mérite plus que 230 milliards par an mais dɔw ye sonyali kɛ quel qu'en soit alpha dɔw y'a kɛ dɔw bɛ purutili kɛ mais k'a fɔ de ye généraliw milliardaires bara ka yaala ni miliyari ye jɔnni sedu k'a la a caman bɛ yen nkalon don anw kɔni bolo sa u ye ɲɔgɔn ye bureau ba kɔnɔ ka wari to k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ masasi ye nin ɲɛɲini nin diyara n ye dɛ n'i ye yamaruya je vais encore fouiller ce dossier là mais il faut fouiller cherche à comprendre bon nin bɛɛ ye maa minnu nɔ ye i b'a dɔn politikimaw maa minnu ɲɛna k'a fɔ ni coup d'état kɛra walima kɛlɛ wulila a bɛ ja u la bon nin bɛ taa kɛ mankan de ye colonels ni généraux ni ɲɔgɔn cɛ walima maa minnu bɛ dugu ma olu bɛ dimi ɲɛmaaw kɔrɔ k'a fɔ k'olu ka wari dun wari bɛ dun o ne kun dimina nka nin bɛɛ tɛ ka dun maa fɛ dɛ jalatigi caman kɔrɔ i bolo don daba tuma ne min tɛgɛ don naam ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolenw k'u damana kan n'o ye Jean Baptiste Satono Jean Baptiste Satono nin y'a ka sɛbɛn ye a ko yurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya armée kɔnɔna na ani jamana fan wɛrɛ fɛ colonel Assimi Goïta k'a ye yamaruya di ko ka mun kɛ ko ni maa maa ye dɔ dun ko k'i minɛ a ko teri t'a la soma t'a la jigiya t'a la ni maa maa sɔrɔ la carte blanche Assimi Goïta n'o fɔ y'o fɔ dɛ
teri t'i la soma t'i la la buran t'i la yurugu la jali fana t'i bolo yurugu corruption na n'a ye maa o maa sɔrɔ la u kan'a fɔ Asimi ka maa don a teri don wala a soma don u k'a minɛ awɔ ayiwa on diga sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɔnni kun bɛ se ka da a la a k'a fɔ fɛn min ye nin sɔrɔdasi denmisɛnw ye u bɛna nin ko bɛɛ lajɛlen ta ni k'a gulo fɛn min ye ko ye a bɛ se ka lajɛya cogo min colonel Asimi Goyita cɛ ɲɛkɛnɛ don maa hakili sigilen don jamanaden ɲuman don nin cɛ in yɛrɛ foyi tɛ sarasiya gɛlɛya la a ma min dɔn sabula k'a ta kaba bi don fini na don min ka n'a bila a ye san 15 de kɛ a bɛ kɛlɛ la cɛncɛn sanfɛla na sɛbɛnnikɛla ko Mali kɔnɔ jamana wɛrɛw a y'o wuli ka jɔ a n'o cɛsiriw kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye colonel Asimi Goyita ye armée tɔgɔla a ti kuma nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye yamaruya ye o kan ka di maa o maa ma premier ministre ka na se kiri ministre ma a ko vous avez carte blanche. Très bien. sɛbɛnnikɛla ko comme ça a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko carte blanche aw b'a fɔlɔ yɔrɔ min na dɛ a kana taa ministère wɛrɛ la dɛ a y'a daminɛ anw sɔrɔdasiw yɛrɛw ka ko la. Ça j'aime ça. Baara ɲɛna n'i bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ i b'a daminɛ i yɛrɛ de la. so kɔnɔ kɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Asimi Goyita a ko san 7 tɛmɛnen fɔ ka na se san 8 ma fɛn o fɛn kɛra ministère de la défense kɔnɔ hali transition in na min kɛra u k'a bɛɛ larawe kelen kelen. Awɔ. Asimu yo Asimu yo Allah a ka jeliw to yen. Dɔw bɛna taa kaso la i bɛ dɔnkili da la. N'i y'a dun anw ka biya Hasidu kɔrɔ anw ma fɛn sɔrɔ a la o i bɛ taa de. Bon jamana ye jamana in ye. Les gens vont aller en prison, les chefs de famille dutigiw u bɛna taa kaso la. Anw b'an ka ɲani ni an ka kolonkolon la olu dalen don faso wari kan anw an tuma danga de b'anw kɔ k'u minɛ. sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Asimi Goyita a ye yamaruya di dossier o dossier n'a bɛ ministère kunkan n'o ye armée ye k'u k'a wɛrɛkɛtɛ. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ force de défense sécurité n'o ye lakanabaaw ye président ka avion sanni ko sugubulon minnu bɛ yen n'olu gɛlɛyara n'o kuma cayalen bɛ armée kɔnɔ avion zango ko k'a bɛɛ lajɛlen larawe hali blindé minnu zanna a ko da ka don nin bɛɛ lajɛlen la ni k'a waraka. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Asimi Goyita ye a jigi bɛ fɛn caman kan sabula Cour suprême kun ye wuli ka jɔ kɛ 2014 ka nin ko ninnu zaraweli daminɛ premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye ale yɛrɛ kun ye sɛbɛnni kɛ ka ci vérificateur général ma o ka sɛgɛsɛgɛli kɛ olu bɛɛ ko sariya sɔsɔra o tuma ni sariya sɔsɔra ale Asimi Goyita de bɛ Mali masakɛya la bi ale bi kow kale mun na a ko da de ka yɛlɛ min b'a la a bɛɛ ka minɛ. Je suis d'accord, c'est parfait. Civil fara militaire kan a gɛlɛyara a nɔgɔyara de. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye blindé ko kuma min bɛ yen avion dɔw fɛnɛ sanna jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ n'o ye président Ibrahim Boubacar Keita ye ale yɛrɛ dabɔra télé la k'a fɔ avion 6 sanna k'a sɔrɔ avion 4 de nana. sɛbɛnnikɛla ko a k'o ɲɛ ka ɲini o dɔrɔn dɛ Mamudu Diko bɔra k'a fɔ blindé ye carton ye o blindé ko o ɲɛ ka ɲini o dɔrɔn dɛ u taara avion girikara dɔ san jamana dɔ ka kana avion kɔrɔ peinturer avion in tora wulili la buga Katikaw fɛ 22 septembre dɔ ɲɛkɔrɔ avion bina pɔ k'a yɛrɛ kɛ ka taa wuli a la. Nafolo tiɲɛna a k'o ɲɛ ka ɲini. Kaba ko sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn dɛ fɛn min ye colonel Asimi Goyita ye a ko fɛn min ye sɔrɔdasiw ka sarako ye a y'a mɛn a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɔra a kalama k'a fɔ fɛn min ye sɔrɔdasiw ye maa 1,000 ani 500 ni kɔ o de ka lisi bɛɛ sɔrɔdasiw tɔgɔ la u ka sara bi bɔ u ka prime bi bɔ nka u tɛ yen. jɔnni b'o ko kunna. E yɛrɛ ni Ala cɛ nin bɛ ɲɛ wa? nin bɛ ɲɛ jamana kɔnɔ wa? a k'o ka ɲɛɲini maa minnu y'o kɛ k'u ka minɛ. Ala ka barika don a la. o dɔrɔn dɛ sɔrɔdasiw ka sarako la i b'a sɔrɔ sɔrɔdasikɛ bɛ kɛlɛ la kɔrɔn fɛ bulletin 2 de b'a tɔgɔ la kelen bɛ o bi d'a yɛrɛ ma o wari ka dɔgɔ nka kelen bɛ o wari ka ca maa dɔw d'a mɛn Bamako yan olu b'o wari ta ka bila u kun. climatiseur kɔrɔ. awɔ. ka tila ka Bamako go ɲumanw daraki. awɔ. a ti ɲɛ. a ko olu o ɲɛ ka ɲini. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don minɛ ko bi a ko wuli ka jɔ dɔ wɛrɛ fɛnɛ ka kɛ a ko fɛn min ye engrais feerela tɛ engrais ko min n'o kuma cayara an ka jamana kɔnɔna na a k'o ɲɛ ka ɲini maa minnu ye nɔgɔlankolon ladon an ka jamana kɔnɔ k'a miliyariw minɛ ka sɛnɛkɛlaw janfa Asimi Goyita ko procureur ministre de la justice ani Choguel a y'a dossier labɔ. baara ɲɛna. transition a chauffé ça. Mais justement n'a ma chauffé a tɛ ɲɛnabɔ. naam. k'a tɔ ye kalo 4 ye wa. n ko an di jɛn n'a ye sa. o ka ja. dɔ de bɛ fara a kan. walayi. kalo 4 jɛnya n'a ma o ɲɛkɔrɔ o.
ngo transition to kalo jole kalo nani o ka suru kojugu on bi sangelen duma sangele de bi di ni ngo bi nyena bo sangele malien fo bi yere fe am bi sangelen di dunu sangele ni ala che sɛbɛnni kala ko ako ni y'a ta ka lajɛ ni armée bɔra yen a ko jamana sarabolo dɔw bɛ yen a sɔrɔ nafolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maa o maa bɛ yen n'i tɔgɔ b'a la Asimi Goyita kɔni ye yamaruya di sɛbɛnni kala ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Mali a nafolo suɲɛli a juguyara fo ka taa fɔ ko a to ten o tuma jamana faama minnu bɛ yen n'olu bɛ kiriko kunna n'olu bɛ laraweli kan Asimi kɔni ko a t'a fɔ a ye karisa minɛ a t'a fɔ a ye karisa bila nka ni sariyatigiw ye maa o maa minɛ ale ka yamaruya bɛ yen baara ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko duwele k'u da kɛnɛ kan Jɔnti Seydou ne bɛ n kele ku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali nin y'a boloko siɲɛ 74 ye fasiri kɛbaa to a de ko Badou Escoba Badou Escoba ko i bɔra ka sɔrɔdasi kuma min fɔ nganamu kuma min fɔ waridunko kuma min fɔ cɛ kelen kɔni bɛ journaliste Seydou i k'a dɔn ko in dɛmɛnɛ ka n'a bila bi la o ti sɔnna colonel major Nuhu Dabitaw journaliste Seydou k'a dɔn colonel major Nuhu Dabitaw n'a fɔra k'a ye giri i ye min kɛ bɛɛ y'o dɔn journaliste Seydou k'a dɔn dɔn tɛ maa na bilen saraka ye bɛɛ bila kabini le tigri Sumɛlɛ Buboyi Mayiga journaliste Seydou kabini o ɲi karila k'a sɔni bɔ n'i y'a mɛn jaraminɛ jara ɲi ni sɔni don dɛ n'o bɔra a ko a ɲi bɛ bɔ n'a ka ban sɔni attention c'est ton grand frère mais je sais je suis désolé kɔrɔ yafa ma mais tu parles du stratège comme ça ko ɲi kari ala non journaliste min sɛbɛn n b'a ko Daga a bɛ Daga bolo a bɛ latigɛ bolo mais a ɲi makari a sɔnni makari il dit depuis que le tigre Sumɛlɛ Buboyi Mayiga a perdu ses griffes contre le réduit kana tɔ fɔ a ka ɲi sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn ala le tigre Jɔnti Seydou maa kelen bɛ yen ko Mamadu Timbo nin jɛn in Jɔnti Seydou i k'a dɔn nin ye ala ka ciden ye magistrat min ye Mamadu Timbo ala de ye nin ci procureur général nin di sira dɔnda la a tɛ reculer Fimanba Kiri ma Fima de don wa a fine Kiri i b'a fɔ bozo Timbo ye bozo de ye a fine bozofi don wa ale ka dalu bɛ baji de la cɛ o cɛ k'i bɛ nin ɲɛɲini laturu t'a minɛ wa foyi t'a minɛ dalu b'a bolo nin ka dalu bɛ baji de la Jɔnti Seydou cɛ 30 t'a minɛ n'i ye ko ta ka nin sɛgɛrɛ mangusi t'a minɛ ka na ji min n ko ka dalu ye ji de ye ka na ji min ka n'i ko dɛ n'o tɛ i tora a la maa bɛ se ka to min Mali ye wa Mamadu Timbo procureur général Jɔnti Seydou k'a dɔn a ye tɛgɛ da Buboyi ka ngami kabini o kɔni kɛra bɛɛ lajɛlen jɔrɔ la o tuma maa ti to koyi Jɔnti Seydou k'a dɔn a ko cɛ kelen bɛ min kɔni kun ye directeur des finances matérielles ye ministère de défense ancien combattant a tɔgɔ de ko colonel major Nuhu Dabitaw Jɔnti Seydou k'a dɔn nin cɛ a ye ko duman caman kɛ an bɛ donni min na ko bi hali bi a bolo bɛ nafolo la sabula conseil national de transition n'o ye a bɔ député bulo bilama ye o nafolo kasabi b'ale de fana bolo Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛlaw ko in kɔni wuli ka n'a bila bi la kamalen kamana ganna a dun ma fɛn kɔni dun wa a tɛ taa k'a to koyi sabula Jɔnti Seydou k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ caman y'a jira ale tun bɛ baara la don min n'a bɛ armée ka nafolo kunna a don ani jamanakuntigi kɔrɔ sɔmɔw de tun ka surun kosɛbɛ n'o ye Ibrim Boubacar Keïta sɔmɔw ye Mafami Jɔnti Seydou a donna min kama wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan min ye Ablaye Idrissa Mayiga o kɛra premier ministre ye o ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ min ye cɛ in ye a bɛna wuli nka Ablaye Idrissa premier ministre tɔ o dɛsɛra la sabula a don a sɛmɛnen bɛ maa min na o ye jamanakuntigi furumuso ye Ami Mayiga kɛlen k'a mɛn ko ayiwa Dabitaw bɛna wuli a sinna ka Dabitaw wele téléphone na i ma nin ye premier ministre kɛlen bɛ k'a juru k'i bɛ wuli i hakili sigi i tɛ wuli dɛ awɔ madamu yɛrɛ Ami kɔni o tuma ale de tun ye ministre de la défense ye wa ni Ami ko min bɛ kɛ o bɛ kɛ koyi o bɛ cɛkɔrɔba to suran na dɔrɔn ka se k'a ko dilan o tuma cɛkɔrɔba tɛ siɲɛ terikɛ bilen wa ayi n'i bɛ ka gɔni suran na Ami b'a ko bɛɛ dilan k'a ban ka se ka a sigi de Yamusa ka livre n ko yɔrɔ dɔ bɛ yen k'a ko lewura fɛnɛya u ka n'o fɔ n kɔrɔkɛ ma i b'i ka sɛn bɔ n kɛrɛfɛ an ka n'o fɔ an ka président u ka n'o fɔ a ma dɛ Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔni kɛra sababu ye Dabitaw ka fanya a jamana Jɔnti Seydou k'a dili sɛbɛkɔrɔ don n'u ko a ma nin di nin ma barawu nin bɔsi karisa la i k'a di karisa ma o damanda gɛlɛya nana da ɲɔgɔn kan o Dabitaw yɛrɛ laban a nan'i sɔrɔ ayiwa min ye gɔnw jɛ la Jɔnti Seydou k'a dɔn awɔ gɔnkulu dun o jɛ tɛ jɛ ɲumanba ye a ko an bɛ don min na ko bi wari tiɲɛ suɲɛni nganamu fɔ
fɛn o kɛra armée kɔnɔ wari bɔcogo cɛjugu min kɛra Dabita o b'a bɛɛ lajɛlen kalama Johnny Seydou k'a dɔn sɔɔni a yɛrɛ kɔni bɛ wele a tɛna k'i ɲɛna CNT bila kɛ an bɔra olu la o Johnny Seydou a yɛrɛ bɛ wele Johnny Seydou k'a dɔn awɔ jagokɛla dɔw bɛ yen sigi kelen don k'olu fana makɔnɔ Johnny Seydou i k'a dɔn awɔ jango armée ka carburant n'o ye essence ko in ye o fana ŋanamu n'o fana fɔra ye don o don i dabali b'i ban a ko nin cɛ o cɛ filɛ nin ye Johnny Seydou i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna taa si Bamakɔ kura n'a ye min kɛ i bɛ Bube i ka te wuli n'a y'i diya i b'i da kɛrɛfɛ nin ko Bube tɔgɔ jumɛn bɛ nin na sisan nin ko ye sɛbɛnni u bɛ taa Bamakɔ kura kalas mais u ni Bube bɛ ɲɔgɔn ye wa e b'a yɔrɔ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o moi je sais e kalo naani kɛ Bube bɛ résidence min kɔnɔ ye c'est une suite n ka cɛ a bɛ komi hôtel de n'i bilala hôtel jumɛn ka di diɲɛ hôtel bɛɛ ye Radisson n'u taar'o sigi kasomuba kɔnɔ k'i bila a chambre duman kɔnɔ i bɛ kaso la nin ko ye sɛbɛnni i bɛ kaso de la o i bolo don Jumanata waati selen don i bolo don ŋaniya jugu dama tuma ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ sɛbɛn an ko min ma le serment kalikan i bolo don le serment kalikan fasiriba n'o ye Aboubacar Berté nin y'a ka sɛbɛn ye Aboubacar Berté ko fɛn min ye pôle économique ale fana wulilen bɛ tuguni dossier dɔ bɛ yen u y'a dayɛlɛ sabula fɛn min ye pôle économique a ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Mamadou Kasoge ale de bɛ ministériya la bi n'o ye kiri ministre ye a yɛrɛ ye laseli kɛ kununko a ko dossier o dossier kun datugulen don n'u balila k'a kɛ fanga fɛ o donnama kama a k'u bɛna bɔ n'a bɛɛ ye fali b'i ye sɛngɛ kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya engrais feerela tɛ o engrais feerela tɛ ko la maa fila bɛ yen olu welelen bɛ pôle économique la ministre kɔrɔ fila Bokari Tereta ani Baba Moulaye Aïdara Baba Moulaye Aïdara awɔ catiri bɔla in don wa min dara tɛrɛ kunkolo sa k'i catiri bɔ kɔni don catiri bɔla de don bloku tɛ nin n'i y'a mɛn ko blofɛr a ye bloku de ci ministre blofɛr nin jɛ don ale don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye namara janfa ni yuruguyurugu o min kɛra engrais ko la san 2015 docteur Bokari Tereta a y'a sɔrɔ o bɛ ministre la min ye sɛnɛ ministre ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ engrais tɔni 290 o de taara fɛn min ye sɛnɛkɛlaw k'a d'u ma min n'a qualité man ɲi sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ a ko fɛn min ye engrais ye u donna sugubulon fɛ sira min na janfa ni namara de kɛra ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye surfacturation o dagosi min kɛra sefa wari miliyari 60 sɛnɛkɛlaw koto la Allah miliyari 60 san kelen Jean Seydou wallahi billahi jamana in dilanli ka nɔgɔ ye nɔgɔya da ye a ka nɔgɔ dɛ tu n'as pas besoin d'une licence tu n'as pas besoin kalanba ka k'i la mais on avait Amadou Touré le prévu ici a ye baara caman kɛ a ye baara min kɛ maa minnu bɛ yen k'u bɛ se tubabukan na latin gɛrɛki u bɛ tubabukan wolo k'a sɛbɛn Allah il est censé ignorer la loi. Voilà. Cathy ne fait plus peur à Bamako. Merci. Hein? Dire l'ex, c'est de l'ex. Hein? Dire l'ex, c'est de l'ex. Ça, c'est latin. O jeni ka tuwaga yi bi bana de kɔrɔkɛ jɔnbo i kɔrɔkɛ e ni Salif Keita kɔrɔkɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sɛbɛn wari miliyari 60 o tununnen bɛ docteur Bokari Tereta a to a fɔlen bɛ fɛn min ye Baba Moulaye Aïdara ye ale fana ye ministre so kɛ n'o ye ministère de l'agriculture a y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko subvention dɔw fana taara jamana fɛ min bɛ don engrais binfala ani siw la san 2020 ale talen ka bila ministre so kunna hɛbɛw o wari tununa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'anw ka jamana ye an ka farafinna bɛɛ ale de ye fɔlɔ ye kɔɔri sɛnɛ ka kɔɔri ngolo dasi ani kɔɔri mugu fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ye fɔlɔ ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ sɛnɛkɛlaw t'a nafa sɔrɔ u bi tɔɔrɔ engrais ti sɔrɔ sɛnɛkɛminɛn ti sɔrɔ jamana bi nafolo min labila ko a ka d'u ma a ti s'u ma dɔwɛrɛ tɛ marabaa jugu ani minisiri jugu minnu dɛmɛna olu de kɛra sababu ye ni ka sɛnɛkɛlaw janfa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 2020 a ko fɛn min ye Mali ka sɔrɔ ye nafolo min dara ni k'a di a ko la a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 300 la 2019 ka na 2020 na o don Baba Moulaye bɛ ko ninnu kunna sɛbɛnnikɛla ko nin ji ma sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fɛ o tuma bureau du vérificateur général a kɛlen bɛ ka dossiers ta ni ka poussière b'u la fɛn min ye procureur min bɛ yen n'o ye Ousmane Fati
Oton Ousmane Fati Oton Ojuni Fedo Koroboro Ajamu Fati il est de Gao il est maïga Ousmane Fati Angera ko embo de bolo a dossier bo de bolo o de kasoge non la abi sabo dokono nyina nam ça abi sabo dokono dere namu sebenigala ko akoni ata ka laje o chen ati kuma gelen bo maaye ati dimi ati pressé nga sariya ka gela manifeste bela jele ya soni sigi kan gagi abitani pay c'est ce que je veux opma ni ministre ko fla ka dossier dilemba lema nala ma jange do akun furanje ina ulaba yemi vo hal nu ma tewuli sa kaso bo mala o laba oni babu bi gadna directeur général tala di bisaka gongo kumi ci anya bo ni ministre ko ndara directeur ubitaw CMDT na to je disais nous ne bengele ku ado mbi moni sebenye sebe mi nu kama ko le moniteur joni sur le cadre ni bi sena tableau ko fo ako ibora ka kuma mi vo o de do koi joni sur le cadre awa mi nye ko re sena bawye joni sur le cadre awa CMDT directeur mi be no ye na ngo damele na ngo docteur docteur na ngo damele docteur en agronomie basite joni se dikado doctoral laba ikado alaba bi edabakurunita sebenegala ko mi ngoni ndamene ne don nango kishi tote joni se dikado nango desera barala a desera senekela ko kula a to kembe ay wakata mi nya senekela uye nyema so kele mi be sena kulu bla nywana ala ka hine ngorekela ale so rasi ale ku so radi ni ye ni tuku ka do ale bi iba ale bi to ga ngo iba do finish ye ni fimisi ya de kata mo bla nyabala allez ça c'est intermilitaire ni tara aywa ni tara dugu na jabali ni koko soldat gaku soldat gaku na le kon dimna draba fo non ni fimisi ça c'est un fimisi ça c'est ni fimisi ya de jodi de du akuna ngo damele baraka fimisi ya de ke ka so ke munye minye awokoro senelo ka tomba mimbe ika do gele ba de bi ton ngono bi sabula wuli ka do kura bulu dara o minye awa ibenge bagari tugula o yaro benge bagari kunye kungo soro wati la kata kasola o bagari bole ika do wuli ka do andi jasiri buluka amakadi halbina ka bi ajanye ba chama be yoro se du ka do jekulu mi na be su korsenelo kuna uko ma confédération des sociétés et coopératives de producteurs de coton au Mali c'est UNPC Odo CSUNPC Joni Sedou vote mingera nyama si kabuluda président kasi Joni Sedou ka do wulika Joni chesiri buluka mi nye chefla ye ulu kambolemba nofe mi ngoni ye awoko kunvola do ya jira ka fo bagari kone ale koni nde taraju kalo kleta temene na sabla vote ika do abwa matan sabako ale ma wulovla ko bagari tugula Joni Sedou ni jeto ni ndaka laje akoko ni ngelera sabla amaseka siki kalaka halibi na ngo dambele mi yesemde directeur yani ka wulika do buluda ka fo bagare de tay kien walma ika don awoche don e de tay ngaloy yeni kase ka kien fo journaliste so da abe mungede sabla ni ngulo bo kalaba ni mangai na taranye abika sababu ye ale ka dese anaka ko don balia o ka dugu yoni so do ako ko sayna ko ni bela jele ka dabla de o ka transition sigi singa mi ni dado ala o fendo wa yoni so semene gala ko na ngo damele dese ana aka ko don balia semde te kuna o te bila ko e o nga maminu nya wele kana sigi minguna unana bla molo kana ka sabla koseina foi tekable ay waka fo ko bidugo mi nye senekela uye ko senena na ngo dambele ka awa fimisiya woni sedui ka do agelara fo ka tote sabla jekuli ngoni ubini ka nyova yeni ka wuli ka do boloda ko senena ka se ka nogo soro yeni ka wuli ka do boloda nogo soro le ka nogoya mi nye worko yo uluka nyena bo ibiti dado ikado nunu ni nyanje est ce que ni ka pumaiwa alere tondinyewa ngo ko resena ko bi to de laye lu bo kelela voilà CMDT bi dadola voilà en quoi ça te regarde balabaton nindo na ngo mangen akoko il est en bonne santé hein abo fo joni organique mala l'état ayo keso mais c'est ça il est en pleine forme tata ma tukola ni na ngo vitama na ma la bibi e pleine forme be mini ay o sengoy sengo do akile se di mai sengo yafa deli sengo kuma kanye da yafa iko regera se mai ni anye na yene ba do fagato do ni nguye se banye anye mi bo monitor ko no aka bi bolla
daba tun ne min tɛgɛ don o bi kɛ ni bɔn sɛbɛn yango min ma indépendant parce que de b'a n'o ye Ablaye Jara ni y'a ka sɛbɛn ye Ablaye Jara ko ministre min n'a bɛ défense kunna sɔrɔsiw ka koɲɛ kunna a ye taama kɛ gasi t'i la ka taa diɲɛ seleke 4 sebatigiw fɛ yen o dɔrɔn dɛ fɛn min ye G5 Sahel ye Algérie ani Tchadi a y'o bɛɛ lajɛlen kolonkolon a laban na jamana min na o ye Tchadikaw ye ni ka na laban Nigerikaw fana fɛ yen Tamanikala ko a ko G5 Sahel an bɛ don min na ko bi sigiba de kɛra ni ka kuma nin sɔrɔsi jɛkulu minnu bɛ ni farafinna cɛɲɛ dugu faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a sigi fɛɛrɛ kura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ min bɛ se k'a to an k'an fanga kɛ kelen ka Bamanju kɛlɛ colonel Sadio Kamara a y'o wuli ka jɔ kɛ a kelen dɛ fɛn min ye diɲɛ seleke 4 bunakuu kan wuli ka jɔ minnu kɛra minnu bɛ sɔrɔsi ko ɲɛdɔn caman bɛ minnu kɔni ye bilasirali kɛ an'u ye layidu di kɛ Tabarikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri min bɛ Tchadikaw fɛ yen ale de n'o to ale Dawudu Yaya Ibrahim Dawudu Yaya Ibrahim an bɛ don min na ko bi ale de b'a minisiri ko kunna min y'a sɔrɔsi bolo ye Tabarikala ko an bɛ don min na ko bi transition min bɛ Mali la o ɲɔgɔnna bɛ Tchadikaw fɛ yen ale y'a jira k'a fɔ wuli ka jɔ ni cɛsiri a bɛna kɛ G5 fɛ min bɛ se k'a to Bamanju kɛlen bɛ ka taabolo kura min yɛlɛma u yɛrɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn na u bɛ se k'a kɛlɛ cogo min Tabarikala ko G5 Sahel kelen ni hakili b'a la Tchadi sɔrɔsiw de kun dalen bɛ dugu kolomaw la ni olu kɛra sababu ye ka wuli ka jɔ caman kɛ waati min kɛlɛ bir'u ka jamana kan ni fɛn min y'u ka jamana kuntigi Idriss Déby Itno tora la sɔrɔsiw yɛrɛ farala u ka maa tɔw kan ka t'o kɛlɛ kɛ an bɛ don min na ko bi kɛlɛ dugara o sɔrɔsi kelenw labɛnnen bɛ tuguni u bɛ segin Mali la awɔ wa u bɛ na ni fanga ye min ka jugu kɔrɔlen ye a kuma jadimaw u tora la fa k'u baw k'u ba sisan la hawla wala quwwata Sɛbɛnnikɛla ko o waati kelen fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ fɛnɛw tigɛ fɛn min ye waati laban in ye Mali sɔrɔdasiw u ye wuli ka jɔ kɛ Duwakum Furancɛ in na ka taa hi kɛ Bamanju kan Moti yanfan in na u ye maa min minɛ a ka ca maa 100 ye marifa mobili ani fɛn min y'u ka janfafɛnw ye u y'a bɛɛ lajɛlen salo Sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye an ka sɔrɔdasiw ka cakɛda min bɛ yen n'o ye Diriba ye o ɲɛmaa Sulemani ale yɛrɛ bɔra ni ka ɲɛfɔli ko la Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi minisiri Sadio Kamara ka fara fɛn min ye colonel Asimi Goita kan wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛlen b'u fɛ dɔɔni fɛn min ye gɛlɛya bɛ ka duga nka k'a ko teliya jamana wɛrɛw de kan ka fara kan n'o y'an teri jamanaw ye an bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan don kelen dɔrɔn ka sin ka kungokolon in bɛɛ mɔmɔ ka haw kɛ Bamanju la ni min sɔrɔla k'o kunkolo tɔtɔ Ala ka barika don i ka kuma na koyi awɔ k'o kunkolo zɛmɛ bɔ payi i kana dɔ di yan n k'o kɛ daraka ye cannibalisme o man ɲi dɛ cannibalisme an sogo dun Badara olu kun tɛ balo kafiri biɲɛ na a banna o i delila kunnafoni bila nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sedou mɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le cikan sɛbɛnni kɛba i k'a dɔn a tɔgɔ de ko a Jakite Jean Sedou i k'a dɔn jɛkulu o jɛkulu n'o sigira jamana in kɔnɔ k'a bi kɛ dɛmɛ ani hɛrɛ ye ani yiriwa ye o bi laban ka taa kɛ ŋanamu sira ye Jean Sedou i k'a dɔn nɔnɔ feerelaw nɔnɔ dilanbaw olu ka jɛkulu Jean Sedou i k'a dɔn kunkolo 2 i k'a dɔn de wulilen bɛ k'i jɔ bi wa ni Ala ma jange ni Ala ma jange i k'a dɔn jɛkulu in dajira wa o yɛrɛ k'i bɔ a la wariba kule dɔ kun dira Suissikaw fɛ dɛmɛ bɛ se ka boloda cogo min na Jean Sedou sɛbɛnnikɛla ko ko n'i ye ko ta k'a lajɛ nɔnɔ min ye a bɔ nɔnɔ kɛnɛ sɔgɔmada fɛ biri k'a don bɛrɛ la i k'a dɔn jamana in a misi ka ca nɔnɔ ka ca Jean Sedou i k'a dɔn a bi bɔn de nka k'a don bɛrɛ la ba ɲumankɛ dɔw nana fara ɲɔgɔn kan nɔnɔ feerelaw ani misitigiw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min i b'a ye k'a fɔ o donnama in kama jɛkulu dɔw sigira sen kan o ko min ma Confédération nationale des producteurs de lait du Mali min ye Cofena lait Jean Sedou a bi sigi don min ye Sanusi Buya Sila i k'a dɔn wuli ka jɔ ma ani cɛsiri bolo kan ale de kɛra ɲɛmaa fɔlɔ ye sabula Sikasokaw olu nana danaya d'a kan a ko a bɔ jɛkulu wɛrɛ wulila ONG CAB dɛmɛso Musa Jabate Jean Sedou i k'a dɔn olu fana ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan min ye jɛkulu wɛrɛ kura ye i k'a dɔn coopération suisse olu den nana ko min ma a bɔ PASEM Jean Sedou i k'a dɔn Hame Cissé min ye wuli ka jɔ ani hakilina kura ye o fana nana boloda nka gɛlɛya tɛ nin si la Jean Sedou i k'a dɔn n'i ye ko ta k'u lajɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan sabula n'a fɔra ko nɔnɔtigiw misitigiw Jean Sedou a kun de ye nɔnɔ ka don bɛrɛ la
minnu b'a baara kɛ k'a jago kɛ a bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ nka kɔsa in na sa sɔmi nana kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye gɛlɛyaw ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛra journaliste ɲɔgɔn ye minnu kɛra sababu ye wari bɔcogo cɛjuguya k'a ta k'a di dɔw ma min ye Abu Ɲangadu ale min ye président Kofi Nale ani Sanusi Buya Sila journaliste k'a dɔn maa b'i yɛrɛ ɲininka ninnu ye nin ko in kɛ cogo di sabula sɔmi kelen don k'a fɔ sefa wari miliyari 14 journaliste k'a dɔn ne taa bɛ jɛnjɛn ka wɛrɛ fɛ ça c'est pas petit. Tu as vu le problème du Mali? Sanusi Buya Sila allez était AP comme kunasa. Mais tiens, il va avoir des problèmes hein. Non. Ni nabaliya ni ale de bɛ AP. Ale de bɛ bi. Bon voilà. Bon, ale nabali sunyali kasa ba ale nɔfɛ. Jɔnti Seydou. Ne miliyari 14 mɔɔw bi misi bi mɔɔw bolo nɔnɔ bi bɔ. Jɔnti Seydou fo dɔw bi nɔnɔ bɔ kungo kɔnɔ k'a sɔrɔ nafa min bɛ nɔnɔ na a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn caman min ye a se ka fɔ ka s'a dan na. Nka miliyari 14 min dununen don Jɔnti Seydou k'a dɔn ka wari bɔ cɛjuguya kɛ ka wari ta k'a di dɔw ma a ye taa nin baara in kɛ a ye nin kɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn ale kelen b'i sigi k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ baarakɛla tɔw tɛ ɲininka fɛn tɛ fɔ maa ye min ye Suissikaw ye olu kɔni jɔ min na sa k'a fɔ olu ye dɛmɛ min da ka jamana sɛgɛrɛ nɔnɔko la a wari tacogo ma ɲɛ Jɔnti Seydou an bɛ don min na ko bi sariyatigiw kɔni di kani fana na sɛbɛnnikɛla ko yanni sɔɔnijɛ i na nɔnɔ kasa mɛn kasomuba kɔnɔ o n'a fisa bube ma o na nɔnɔ kɛnɛ min gansan. Le tigre ne prend pas le lait. Ah bon? Tigre bi sogo de nyimi. Ah oui, d'accord. Et puis pas n'importe quelle viande. Ah oui, quelle viande? Sogo min bi jeni cɛnjɛ n'u b'a turu kala la ka a jɔ cɛnjɛ kunna. Awɔ. A kilɔlen. Ba sogo. Tigre b'o de ɲimi. Tigre b'o de ɲimi. O t'a ye lafiyalen don wa? Jɔnni Seydou. Éclara. A bɛ furufuru san k'a dun. Éclara. Ayi. An ka tesara premier min. Ni joma bɛɛ bi bɔ Segu. Fa ni bawo wa. T'a ɲɛdɔn sa. N ko ne de bɛ k'a f'i ye. Kulubali minnu filɛ ye fɛn na Ɲamana Basabugu kɛrɛfɛ a somaw don il est de chez nous. Madu den tɛ de Marakala Madu den fa b'i la i bɛna nin bɔ an da la cogo di Marakala Madu den don n y'a dɔn kojugu. I nana sa. N y'a ɲinini. Bana dɔw ka bɔ an ka fa. O bana dɔ bɛ bɔ an ka fa a sen tɛ bandi a ma se fɔlɔ de. Aw ka jamana yɛrɛ bɛɛ nafolotigi kelen min bɔra o bina don. Ba dɔ solo. O tun bɛ muru de feere. Attention. Énergie du Mali. Dramani Dambélé. Dramani Coulibaly. A bɛ bɔ Bɛlɛdugu. Dramani Coulibaly. Et demain ça. Dramani sa min nana énergie redressée f'a ye courageux ka kondaru bɔ. Il est de chez nous. Non, il est de Bamako. Ni Bamako ka den di. Gajɛ. Naam, i bolo don. Donc mara ne bɛ n tɛgɛ don. I ye juma ye. Ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Malikura. Fasiriba n'o ye Kole Kulubali ye nin y'a ka sɛbɛn ye Kole ko minisiri min n'a bilalen bɛ Mali sanuko ani kuranko kunna a tɔgɔ de minisiri Lamini Seydou Traoré minisiri cɛ duman jamana kanuna ani jamana baarakɛla a kalikan don Mali sanu bɛ se ka malidenw nafa cogo min a ka kɛlɛ filɛ a jo. Sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min b'o kuma bɔ i da an bɛ don min na ko bi i ka sigi n'a ye k'a fɔ i na mankan caman min kɔ sabula fɛn min ye jamana janfabaw ye u bɛ jamana kɔnɔ yan jamana janfabaw n'o ye farafin tubabu jamanaw ye olu fana firilen bɛ an ka jamana ka sɔrɔw kan sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye gɛlɛya ye Lamini Seydou taamalen bɛ gɛlɛya minnu sanfɛ ka wuli k'i jɔ kɛlɛw min bɛ se k'a to Mali ka hakɛ ka lafasa sɛbɛnnikɛla ko a ye sigi dɔ kɛ sigi min n'o ye hakilina falen ye o taara kɛ conseil national du patronat la o ɲɛmaa tun b'a bolo kɛnɛ in kan kuma minnu fɔra o de ye k'a fɔ wulikajɔ jumɛn bɛ se ka kɛ min bɛ se k'a to Mali sanu a dugu jukɔrɔfɛ a ka kɛ ka jamanadenw nafa. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Seydou Lamini ye an bɛ don min na ko bi Mali région na jɛkulu bɛ yen ONG ani marabolow kɔnɔna na fɛn min ye dɛmɛbaa caman ye wulila ka n'u da don nin ko in na min bɛ se k'a to tiɲɛ yɛrɛ ye min ye o bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn ye cogo min jamana marabaw n'o ye élu ye minnu dara ka sigi marabolow kunna olu ni sanubɔla ninnu olu de bɛ fɛn caman dilan ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ welela sɛbɛnnikɛla ko u ka hakilinaw n'o y'u ka programme ye PDSEC da bɛ se ka don o la cogo min sanubɔ
usine minnu bɛ yan ni sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yan kominiw ni sigidaw bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min nin da donna nin bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'an ka jamana sɔrɔ ta k'a lajɛ fɛn min ye nafolo min ni sanubɔyɔrɔw b'a la don kɛmɛsara o kɛmɛsara tan dama don sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye Mali ye a bɛ wari min da fɛn min ye sanuko la a man ja a ko fɛn min ye wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min Mali niyɔrɔ ka bonya kɛmɛsara o kɛmɛsara an ka 70 sɔrɔ Seydou Lamini ka kɛlɛ filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ka sanubɔko gɛlɛya minnu b'a la multinationales fɛ n'o ye sebatigiw ye minnu bɛ yen n'olu b'u débrouiller u yɛrɛ ye ani minnu bɛ taa ndama b'u bolo la nin bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to a ko yɛrɛ ka labɛn ka ɲɛ jamana ka sɔrɔ a n'a ka nafa ye min ye o ɲɛ ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Lamini Seydou ye nin jɛ in Mali ka d'a ye wa a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na a ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Mali sanu bɛ se ka malidenw nafa minnu bɛ yen n'u bɛ ka jamana janfa ka jamana nafolo pɔcɔ san 20 san 100 u bɛ ka Mali sanu yaara ka taa n'a ye kɔ kan Lamini Seydou b'a fɛ ka robinet de datugu nka a tɛ se ka kɛ fiyewu fo jamanadenw ka fara a kan hakilina ka kɛ kelen ye ni k'a dɛmɛ kɛlɛ in na kunnafoni nin ye an ye min bɔ Malikura kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnti Seydou foli ani tɔni an b'o kɛ ka ɲɛsin a wa Kokiri arajo ma arajo min don a ye ko bɛnden Kokiri min ye kojolokaw ye arajo folona an ka folibuw ye u daturulen don an n'an gaki arajo folona Jɔnni Seydou k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Jɔnni Seydou k'a dɔn n t'a dabila min kɔni ye nɛgɛden ye a na suran ka bɔ i da kɔnɔ sabula min ye commandant Ablaye Kulubali n'a ka cɛ dɔ aéroport la olu tɛ sɔn CCR bulo wa bulo a tɛ yen bilen o a bɛ aéroport la sisan Allah bulo ja nin jɛ in ye Bamako circulation réglée bon ayiwa aéroport bilama nickel mais c'est mon grand frère. Depuis quand il est de Kati. Lui aussi il est de Kati. Il est de Kati. Ah, décidément. Blodia à côté. Blodiado. L'imperturbable Blo. Mais c'est un Katois. Ah bon? Oui. Oh. Kati. Ah oui, il n'a pas de hein. Mais Assimi Goïta, il est du Bélédougou, il est de Kati. Assimi Goïta est Mianga déjà. Ah non? Il sait Mianga? Non. Mais ce n'est plus maintenant. On a signé de Kati. Ça c'est le Bélédougou. Mais Mianga d'où? Colonel Diaw. Il est du Bélédougou, à Kassou Katidi. Mbi doyara. Mbi jogide. Colonel Diaw. Il est de Ségou. Ségou. Ndedo. Allah. Voilà. Il n'est plus de Ségou. Colonel Diaw. Il est de Ségou. Sokala kono. Akademuni do ani. Oyikama. Colonel Sadio Camara. Il est du Bélédougou. Non. Avec bon Marakadougou là. Fait Guéribini. Nara. Narakado. Il est de Nara, voilà. Non, Bélédougou. On t'a quelle heure? Attends, quelle heure? Amina Keleke, ha? Amina Keleke, Assimi Goïta. Ni ma femme au Bélédougou. Ami Keleke. Jɔnti Seydou n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn n'u k'a ma aujourd'hui i k'a dɔn commandant cɛja tɔ caman min ye commandant Ablaye Kulubali Jɔnni Seydou i k'a dɔn Sunata aéroport la bilen ŋanamu k'a bɔ n'a ye jamana kɔnɔ walima ka don n'a ye i b'u sɔrɔ i ɲɛ Jɔnni Seydou i k'a dɔn awa nin tile fila in na min ye maliden dɔ ye jagokɛla dɔ sɔrɔbaatɔ don a yɛrɛ jaba Ala ye bangɔni de ye Jɔnni Seydou i k'a dɔn kununko a taara k'a bɛ avion ta k'a bɛ taa Abidjan Jɔnni Seydou i k'a dɔn minɛn min n'o bi don i bolo avion kɔnɔ ja pistolet automatique dɔ b'a kɔnɔ awɔ aéroport la ko aéroport la peut-être ko wari kunu ko hors Côte d'Ivoire Jɔnni Seydou k'a dɔn ayiwa min ye policiers ye olu kɔni i bi bɔ o i bi don o Jɔnni Seydou i bi laroué de fo ka taa lajɛ PA automatique marque Glock 17 Jɔnni Seydou k'a dɔn a chargeur cartouche 17 bɛɛ lajɛlen kalen don a kɔnɔ 9 mm Jɔnni Seydou k'a dɔn a donna n'o ye passager cabine de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa bi tu yɛrɛ ma ka nin kɛ yalima nin jɛ min ye nin kɛ o a y'a kɛ ka da dalu jumɛn kan a tɛna se k'a fɔ k'a ɲinɛna kɔni Jɔnni Seydou i k'a dɔn n'a ɲinɛna u n'a hakili jigin min ye commissariat spécial aéroport commissaire divisionnaire de police Ablaye Kulubali o yɔrɔ bɛɛ u ye tɛgɛ kɛ kamalen la ten gami a n'a bolo mina bɛɛ lajɛlen k'u jigin anw t'a dɔn min kɔni ko b'e kɔnɔ nin kɛra ka da dalu min kan i bolo o t'anw ka sira nka i tɛ tɛmɛ ni nin ye yan o yɔrɔ bɛɛ u y'a ta min ye chambre d'accusation ye Jɔnni Seydou a ka bagaji n'a ka minɛnw u sina ka taa di ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma o yɔrɔ bɛɛ Jɔnni Seydou u y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ye k'a fɔ jagokɛla don a yɛrɛ jaba Ala ye bangɔni de a taatɔ kun don Korowari nka maa min bɔ yan ka taa Abidjan i bɛna don avion kɔnɔ marifa kisɛ dakɛɲɛnen a chargelen b'a kɔnɔ i bɛna mun de k'o la
ibna mungola avion ko walma itato do mungola itato do muna Jean Sedo oro be utara na tribunal la sabani kala ko ale ko ne beta ni nyefo sa ika do sharatu fe na so la aywa afiledu walma aywa adabangamadu anabo akalama ni ngunye sebanye anye mimbo aujourd'hui kono akabi bolla daba tungara ni maa min ye san kɛmɛ balo don dɔ i bi sa wallahi cɛkɔrɔba dɔ delila k'a fɔ n ye ko sijanzɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ baara ɲuman don awɔ n y'o f'i ye min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui fasiriba n'o ye Abe Ayidara ye a ko fɛn min y'an kɔrɔkɛ ye n'o ye Sɛki Umaru Mayiga bɛɛ ko a ma Gilbert journaliste ŋana don k'a fatura Gilbert fatura Gilbert kɛ min kun bɛ ministère la communication n y'a dɔn kɛ cɛkɔrɔba in un grand journaliste a kalan kunna koyi n b'a dɔn ala ka hinɛ atelier dɔ k'an kun hôtel Tombouctou la la hawla wala a bi a daminɛ sɔgɔma fɔ wula papier foyi t'a bolo bigi dɔrɔn de b'a bolo ani feutre hali n'i taara dictionnaire dayɛlɛ k'a ɲininka question min na a b'a jaabi non c'était une tête naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min y'an kɔrɔkɛ ye n'o ye Gilbert Mayiga ye Gilbert ni bɛɛ Sɛki Umaru Mayiga ni bɛɛ ko a ma Gilbert a fatura a ko fɛn min ye arabado ka taa dugu jɛ taratado ka dugu jɛ araba la septembre kalo tile fɔlɔ fɛn min ye kunnafoni jugu ye a bɔra ka bin Gilbert a bi fatu waati min na Sotelma Malitel au conseil d'administration au président kun don a delila ka kɛ secrétaire général ye ministère de la communication na kunun ko fɛn min ye a ka janajaw ye o kɛra a taari nɔngɔma fɛn min ye Bamako Falajɛ Ɲamakɔrɔ o kaburu do la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunnafoni dilaw ye jamana faamaw ka fara fɛn min ye Gilbert a badenw a terroir n'a sinjiw Sotelma Malitel ministère de l'économie numérique ani administration a maabaw bɛɛ lajɛlen taara ni ka taa tasibila k'a ye ka taa da a ka dayɔrɔ laban na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa min kumana Gilbert tɔgɔ la ni k'a tanu o ye fɛn min ye ministre kɔrɔ Amadou Touré ye min kun kɛra ministre ye fɛn min ye kunnafoni di kow kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye diɲɛ tanunikan fɛn o fɛn n'i b'a dɔn ni maa b'a fɔ maa ɲɛna n'a bɛ fɔ su ma kɔ a bɛɛ lajɛlen taara ka da Gilbert kan sabula Gilbert ani bɛɛ lajɛlen de kun ka di ja de b'a ni maa cɛ kɛlɛ t'a ni maa cɛ maa ti sɔrɔ k'i bɛ Gilbert tɔgɔ goman fɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye si ye a n'a danyɔrɔ don Gilbert a ye wulikajɔ minnu kɛ a n'a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ a dɔnnen bɛ maa caman bɛ minnu ye dɔ fɔ a ka se la a ye kalan minnu kɛ Paris ka na baara minnu kɛ Mali la OMVS Wagadugu diɲɛ jamana wɛrɛw nin bɛɛ lajɛlen Gilbert ye nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ de kɛ a ye kunnawolo damanda de sɔrɔ a la fo kana Ala ka wele s'a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Ala y'o minɛ maaw bɛ limaniya n'o tɛ Gilbert an bɛ don minɛ ko bi jamana k'u mago b'a la halisa k'o sababuya kɛ a kunsigi jɛlen bɛ nka kundɛgɛ in falen bɛ dɔnniya C'était un cerveau. Bien sûr. Et là-haut. Ah oui. Il me rappelle Adam Cham. Oui. Fait Adam Cham. Oui. Un grand journaliste analyste. Ça me rappelle Chorno Ahmed Cham. Ça me rappelle Demba Koulibaly. J'en passe. Brahma Koulibaly. Oretem. Brahma Koulibaly. Ah, Abitoka Mim Vogue. Le meilleur journaliste là, Mim journaliste à Kalangé. Non, Lamine. Lamine, c'est Lamine Koulibaly. À Radio Mali, voilà. Il est 3h. Sama est mort. Jardin géologique en deuil. Le général Moussa Traoré. Allah. Il va rejoindre ce point où il mal là. Mais à Nyenama au Balolé Halsa. Je te rappelle Papa Oumar Diop. L'un des éminents journalistes au Mali. Un monument vivant. Papa Oumar Diop. Djibril Traoré. Un monument vivant. Johnny. Sidiki Va Konaté. Un monument. 1991, Kelaoubike Domina. Radio Mali, un nouveau soleil s'est levé au Mali. Les militaires ont pris les choses en main. Le général Amadou Toumani Touré, vous avez la parole. Malien. L'armée a décidé de prendre ses responsabilités. C'était Sidiki Va Konaté. Abo enregistré Domi avec char combat de Kono. Et à l'époque, tu avais quel âge? Moi, j'étais au baccalauréat malien. Et je t'en prie. Au lycée Mambi Sylvain de Kati. Tu as vu ton problème? Allah Nimbi, donc je savais que tu allais mentir. Je savais. Voilà. Toi, tu étais encore à Passabougou. Passabougou, premier cycle. Premier cycle, il était Manena. Il y a que des Kadidron. Ou il y a un pamba classe ou kuna. Parce que j'étais intelligent. Ah bon, tu étais intelligent? Ah oui. Ah, tu étais intelligent? Génie.
Tu étais un génie. Ah oui. Mais aujourd'hui tu es devenu vraiment plus gêné encore. Parce que kaso yi hakili yɛlɛ wa. Kaso yi hakili dayɛlɛ. Jɔn Seydou waati n'a ka waati ma se. Ala b'a ka kow la. Julibert ka janaja bi kɛ don min a muso bi baara kɛ Wuranda Telecom na. U y'a kɛ Wuranda Telecom bɛɛ ɲɛmaa ye. Ça c'est très bien. Nene Maïga a denmuso de don. La fille de Feu Gilbert, elle a été nommée directrice générale d'Orange Botswana. Ala ka balo. C'est sa fille. Et comment il s'appelle sa fille là? Nene Maïga. Ah, faut quoi tonton bien. On garde. Ma fille, directrice générale de Orange Botswana. Ça c'est très bien. John Sedukado wati naka wati ma se bita amba blaya. Bamalon. John Sedukado biye juma na ta wati sera. Kunga jumembe. Kunga min be o ye foli ye min bɔra Wuriya Kurumayɔrɔ radio jɛkafɔ la ko ka fɛn min ye foli di an kanuba ba ma n'o ye Badalabugu énergie o carré kɔnɔna na ni ne tadi Madame Diallo Fadima Diarra ni dita o ne tadi Wuriya ye kuma in fɔ kunu ne kanuba de do an kanuba tɛ dɛ ne de kanuba do o tuma an kanuba ko ne b'a fɔ ha Wuriya nga Orange Money numéro o fɔ awɔ an ka an lamɛnnikɛla ba dɔ bɛ yen a bɛ énergie la Badalabugu an ka foliba ye Madame Diallo Fadima Diarra ani a Wakila Jawara u bɛ baara kɛ énergie la Badalabugu nin jɛmukan min filɛ nin ye a tɛ tɛmɛ o kan ko juma ni ntɛnɛn u b'o de kɔnɔ ni ka yɛlɛ an na kosɛbɛ i y'a ye sa ne ko n ko ni n ye n ka koni mɛn maa o maa da énergie la ye ko ni jumɛn i ka kaso la don wa ayi n ka hiji e ka mun iyo o y'an ka di ye sɛbɛnfura tɔ ko mun n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye Institut National de Formation Socio-Sanitaire Croix-Rouge INFCRM ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a f'u ye tɔgɔsɛbɛnw daminɛ 9e année bac DEF technicien de santé kalan bɛ se ka kɛ technicien de santé licence ani aide soignant fɛn min ye tɔgɔsɛbɛn a bɛ kɛ don o don ntɛnɛn ka taa bila alamisa la 9h ka taa bila 15h la jumadon o ye 9h midi ye ni jumanata heure sera baara bi jigin u bɛ test kɛ sɛbɛnnikalo tile 24 place hakɛ dɔnnen don ni minnu passera test la olu bi tɔgɔsɛbɛn wariw sara u ka téléphone numéro 71 41 09 80 ni ye fatoli kɛ sɛbɛn ye ala ma hinɛna Sumayila Bali Badu Bali Kalil Bali Maïsa Bali Makata Bali ala ka hinɛ o la u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ dire ma fɛn min ye Mamu Sango Fanta Kamara n'an ka mafunɛ u bɛ États-Unis an'u ka denbaya k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ fɛn min ye u ka denbaya minnu bɛ Kaya Fofana Kamara Sango Jiga Daga Maïsa Bamako Dire Abidjan Segu Moti Faransi Congo Brazzaville ani États-Unis k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ Amadou Bali Kaya ala ka wele sera ma dimanche don n'o bɛnna utikalo tile 29 ma a kɛra Gabriel Touré la bana kuntala suru senfɛ a ka tile 7 sarakati bɔw o bi kɛ dimanche kalo septembre kalo tile 5 a bi k'a ka so Ngomi Bamako 7h waati ni min bɛ kunnafoni dɔwɛrɛ nɔfɛ i bɛ se ka wele kɛ 76 37 56 22 ala ka hinɛ amin ya rabbi John Sedika dɔ waati n'a ka waati ma se dana gosira min ye sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan u bɛna sigi sen kan nɛgɛ ɲɛ 13 n'olu wulila Ahmed Jakite ale ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o ma du su in na nɛgɛ ɲɛ 20 Sɛgi bɛ kɛ ni gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 Burapele bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ ka ni sɔnni d'a kan ni Ala sɔnna a ma dɛnɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kumaso kelen in kɔnɔ i k'a dɔn jɛmukan kura kɛnɛ kan nɛgɛw kɛra fɛ suya kɔlɛ Ahmed Jakite Journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam